bɛ fɛ ka muso karaba k'a lasigi i ka furu kɔnɔ, danfɛn si kana se ka aw fara. Kuranɛ aya in de b'a kɛ. N terikɛ, n'i ye nin kɛ diɲɛ muso o muso la, nkali na Ala bonyana o muso kelen bi sa i ka furu la, ni ma fɛn si tɛ se ka aw fara, danfɛn si tɛ se. O muso kelen b'a si bɛɛ kɛ i ka furu kɔnɔ, a tɛ se k'i janfa, wa a tɛ se ka ko bɔ i ta la. Kuranɛ aya in de b'a kɛ. La maktu'atin wala mamnu'atin. A bi dan yan. La maktu'atin wala mamnu'atin. N terikɛ, nin sɛbɛn walana siɲɛ 14, n'i bɛ fɛ ka musoko Ala deli kɔrɔbɔ a tiɲɛna nkalon k'a dɔn, Ala kama taa ni esaye. Ni maa o maa muso murutilen don, taa esaye a la Ala kama. Konate de y'a d'i ma, danfɛn t'a sɔsɔ. Nin sɛbɛn dɔrɔn siɲɛ 14, i y'a faamu. N'i y'a sɛbɛn siɲɛ 14, mimu fɛn o fɛn b'a kɔnɔ, a laban min bi sɛbɛn i fɛ, mimu fɛn o fɛn b'a kɔnɔ, i b'o kɔnɔ bonya. I bi cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ don k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma, mais i bi muso tɔgɔ don sanfɛ ka cɛ tɔgɔ don duguma k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma. I y'a faamuya. N'i y'a nasi bɔ, o nasi in dɛ, e k'i jija o nasi kelen i k'a ko ni fiɲɛna ji ye, kan'a ko ni jigɛrɛ dɛ, i b'a ko ni fiɲɛ kɔnɔ ji de ye. Mɔgɔ minnu bɛ yen ni fiɲɛ ti olu fɛ yen, i b'a fɔ faransikan minnu bɛ weleli kɛ ka ɲininkali kɛ ani mɔgɔ minnu bɛ Ameriki ni Espagne, aw bɛ se k'a kɛ ni firigo kɔnɔ ji ye walima jago ji min ta kɔ, a bɛ se k'a kɛ n'o ye. I y'a faamu. N'i ye wala in ko n'o ye, i b'o ji de ta k'o dɔɔnin se muso kɔnɔ. N terikɛ, ni nin sela diɲɛ muso o muso kɔnɔ, bilahi a bi sa i ka furu la, ni ma fɛn si tɛ se k'a bɔ i ka furu la, danfɛn si tɛ se, a fa tɛ se, a ba tɛ se. Nin ye kabako Ala tɔgɔ de ye k'a d'i ma. O cogo kelen don, n'i bɛ fɛ ka sa cɛ ka furu kɔnɔ, cɛ kana se k'i janfa, i bi nin kɛ cɛ la. Ala, mɔgɔ dɔw bi jamanajanw na, wallahi musoko de kɛra sababu ye k'u ka baara tiɲɛ, musoko de kɛra sababu ye k'u ka papiyeko gɛlɛya. N'i bɛ fɛ i ka kisi ka bɔ o ma, n'i ye muso kelen min ta i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, o k'a si bɛɛ kɛ i ka furu kɔnɔ, Ala tɔgɔ in labaara. Konate de y'a d'i ma, ci cogo t'a la. Téléphone numéro +223 72 24 02 98, o ye Konate ka téléphone numéro ye. O la mɔgɔ minnu bɛ yen n'aw bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ, n y'a f'i ye ka tɛmɛ, nafolo dalilu bɛ Ala ka kuranɛ kɔnɔ. Karamɔgɔ bɛɛ ye Konate seere ye. Sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko suratul waqiya, Iza wakati sura. An bɛ nafolo baara adamaden ni Iza wakati sura de. O Iza wakati baara in, a bɛ kɛ ni sɛ jɛma den 3 de ani 30,000. Mais n'a y'i diya i ka wari kilancɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛden 3 sɔngɔ, n terikɛ, an bɛ baara kɛ i ye, bilahi Ala bɛ sɔn o nafolo kelen i b'a mara. I kɛla cɛ ye o, i kɛla muso ye o, n'i Iza wakati nafolo baara kɛ o don, i bɛ da dɔnni na. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. O Iza wakati baara, n'i mako b'a la, weleli kɛ téléphone numéro la. Kumakɛla de ka ca mais tiɲɛtigi man ca. Kumakɛla ka ca mais sɛbɛmɔgɔ de man ca. Konate ye sɛbɛmɔgɔ ye. Ne bi kuma min kan, n b'a dɔn. Fɛn o fɛn ni ne t'a dɔn, da tɛ waga k'a fɔ. O la n'i mako bɛ Iza wakati nafolo baara la, weleli kɛ +223 72 24 02 98. N'i ye weleli k'o la, i ni Konate bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Ni min bɔra a la, a b'i lakali. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ, Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ, Ala k'an sago k'an ɲɛ, Ala k'o kɛ Ala ya kama. Sɔli